بسم الله الرحمن الرحيم. وعندما الله تعالى تغبر كما يجينا تجد الله هنا كركر لين تجدو. وما لكم في المنافقين فئتين. لا فما لكم فئتين. مما أوصل ما أو كرا جروب فلاي ناتجون من كولا. دوغو كوفو فغافو. دوغو كوفو توي. Selama menunggu bola kele kenaka wala sesa selama era klana fly dogo koku kele dogo koku toy do selama klana grupo fly na tigo nun ka kitila ala de ko mo muka au klan ka ga jama kulu fly na tigo nun ka kola munun bana kata kele kenaka aha wallahu arkasabu ala yu halakika sababu ko kabarawi أتريدون أن تهدوا من أضل الله يا الله كم وكان عليه ما من فيوا ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا كنا عليه ما من فيا تسرى سرقولو كان ودوا لو تكفرون كما كفروا ولو يا كانوا ناو بالكافرين نابو يرى كافر راجوبي فتكونون سواء فتما بلا جلم كيلني فلا تتخذوا منهم أولياء على كابا نتيري من أولا حتى يهاجروا في سبيل الله وكا هجرة على كسرلا فإن تولوا نوي وقدو فخذوهم واقتلوهم على بايوم من أكون فلا حيث وجدتموهم نمروا صلى يرى ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا أكنا بيسينيو منولا أكنا دبابا دمنيو منولا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق نيكيتو ناتوي donc mamunu bina istisna'u kabala illa allazina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mithaq fona kera munu bita tukunyonya ke mogola mamunu be lillahi kamba anu uluni nyogonche aha aw ja'ukum hasirat suduruhum wa mamunu nana'u ma hasirat suduruhum duskun sirana an yuqatilukum ka au sirana au kelelinye aw yuqatilu qawmahum sirana ko mo fana kelelinye kora ilmu element netruye al unsur al muhayyid uta au kele uti faro jugu nun fana kanka au kele donc abo tugola uluka ni usrana uti islamo kele na tugu islamo tere nga usrana utina islamo kele utina faro jugu fana ka ulu taraja chamachaka a ode ulu de fotofle hasiratu suduruhum ala go duskun sirana hisaru karu duskun wala sesa ولو شاء الله لسلطهم عليكم ناي على ديا على أو لسلطهم عليكم على بوسي أولا فلقاتلوكم وبنا أو كله فإن اعتزلوكم نبي يجينا كوا أو سلاموما فلم يقاتلوكم مثلك أو كله تبني وألقوا إليكم السلام كله بانكم أو كيروبنا أوما وما جعل الله لكم عليهم سبيلا على ما شرع دام أبو كله ده وده فإن جنبوا للسلم فجنها لها وتوكل على الله أبو شو التي جري سمع الله selama nani kafuru kala ni kafuru ko ka anga ke kuma anga sika foka anga kuma ka kala ba ala ko tira ka jena yi ko na yo ke aka ji sama ala mate abuna tani mamun ke kafiru la yarkabuna illan wala zilman ujum mo ko tella hiru kan naw mo ko te bade yalla ستجدون آخرين أبنا دوروا سرطوني يريدون أن يأمنوكم ولما بقى أو إسلامه دانيا ويأمنوا قومهم وارو كم كافرون كنوا أنا كبار بقى كافرون فانا دانيا فانا بقى أو إسلامه كدولة وارو كافرون فانا كدولة ناس بين تقولي كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام وكفوا أيديهم فخذوهم وخذوهم حيث ثقفتموهم وأولئك جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنا ودية مسلمة أي ومن سمسرة مسلمة إلى أهل من داء سمغما أن يفضلوا ينغاد بسانو كلو ناني أن يربو دمان أنكا سانونا أبي نيامة كمة أبي نسي كمة فلاما أبي والجا درهمو باتا أن فلاما نيني أدم أدين يسومي ni ada made ay nit bu ka faga de bismillah ni suso mo ko jana wala ya bani biu sen sabade do
ni mo fa kana sari tugo o so so mo nyina na fa aka fa au ta nyo ya bi fa na fa nga twe au tinana na ka twe ra au tinana no bi ni so ma mine o fara bi te na ko ya fara fana joli ya au tai ni ne do ala kan be fara bo bismillah illa an yasaddaqu ika ni ngali jaru le fo mi ra ko jana ya ka sara kai وإن كان من قوم عدو لكم وإن كان من قوم ناصر ما من سارا أيوة إسلامه من قوم نابر مغول عدو لكم أو جهودو وهو مؤمن ويا مؤمنين إسلام سارا ما أكن نسوا كان أكادا كمقام مولود كاتوري كفامنا وكراي أسمعه كاتوري من فاتورة إسلامه فتحرير رقبة مؤمنة أسمع أبي جون دكان كبانا parce mun ka tahriru rakabatin mu'minatin ubu jono kan horaya ni mu'mini koray bi jon islam jono lage kasinga o kan horanya tena o ya bari parce que islam fagali bora islam di ni on quoi donc abo jogola wa in kana min qawmin bainakum wa bainahum mithaq yaro ni so ko mama boya wala kuma de boyo ala kan be sawa mo parce que warka na tadi mamon mawde ta durudo don wartala warti tay abo tukola waya wa in kana min qaumin ngana sura ma min fatura bainakum wa bainahum mithaq adu mo godo do lairu bani mamun ce ko ra dima ka sura chrétien do wallahi bani mamun ce wal ma yahudi do mun sigle no islam dubula bi ni so ma sara islamawi islam do yo faka kuma de bi fadiyatul musallamatun ila ahli kufana kan ni soma de sarola musallamatun ila ahli abidika tada somo gonga wa tahriru raqabatil mu'mina kila ka jalla ka hora yo kana na tugni ni islam e joyin faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah donc kiti sabade nyon soro ni yoro ina ya islam do ye mo gafa mo ko so mo ko islam wi kele ne fula aywa islam do fagara asomo ko ta turi mo do fagara ayare chrétien asomo ko lahiru men bawo ni nyon te yahudiya do wal ma chrétien do donc ni kiti sabade bi yalla anya kiti bela je yo ni so ngabe flala ni so ngati kelena ni so ngati mina to de ma min fagara islamado na ka somo ko to be ka turi donc ni so ko to la parce que mon kama islamo kan ni so ngade mina ka di abal maman alu ale bal maman de ka turi flana o kitabu dum ko lairu banin kulu mun ce nanye kitabu dum ke de chrétien mun su yelo islamo chala bini songa sarani ni yulu faga lu kan ni songa ba da mana me islam kan ni songa da kalemo wala sala kan be sawo abo jugo de ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله ما شاء الله ayakutubna asakit mafhum alhamdulillah kuma ayani kaya ambugo ni ayani وتحرير رقبة مؤمنة ولا يفو كسر من بقرة ويفو شين سبا يا إسا أفضلنا وقلنا شين سبا دومنا يكون مطلق أنا المقيد كان جون كهورا يبتا يابفو كيتي ورلا بري على مؤمنة فعلا من يفو فشين سبا أقول تحرير رقبة مؤمنة تحرير رقبة مؤمنة تحرير رقبة مؤمنة من ترى سورة المجادلة قد سمع الله السورة أبا تقولي والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة أتمؤمنة فورلا من قبل أن يتماسى مما من دمنا مسوك رشيتنا دراوني يمشي يكون من ينبك في الله إني نسر كوفي إبو كفارة بوتوجي على كفارة بوتوجي فوالا apika jondo ka horoya na kera kafiri jon do abi bende parce que Allah ma foko ko mu'mini jon ako jondo ka horoya ako fatahriru raqabati huna raqaba mutlaq man ya ako tugodi mimma min islam fa mu'mini fa khata'an fi lillah nikibo kafara ke fatahriru raqabatin mu'mina mu'mina foraya
muqayyad huna akurulin do ya me yanzu abi togodi mutlaqa anga hakili to yorola ومن قال انه يحمل المطلق على المقيد ماذا تقول؟ لا يحمل المطلق على المقيد هنا انت سكا مطلق المقيد تاكو كين وانا بس هو بكيتي منونا كيتي كلينتا بس كي ينزلا ويا دمنا كيتي ni fana ya da mana kitiye yevela yuzhiharu di yandoe mwi alqatlu khata'an ka falike filisraka ulute kiti kile ni ya da mana kitiye mani kiti flam ye kiti kile yuhmal almutlaq ala almuqayyad nazuru kiti ala wa fuyrodora bi jahannama du fuyrodora wa fuyrodora khalidan fiha abina fuyrodora fana khalidan fiha abadan abe kiti kile bi ما يافو يرد مطلقا أيافو يرد مقيدا هنالك يحمل المطلق على المقيد في استوائهما في الحكم دونك أبيها كتونية أصولك مدي كندين دوبيا نالا سنوبنا سامة أصولنا دونك المجلس مجلس للتفسير ومجلس للفنون الأخرى هكذا نودي لنا لك هكذا مدام أيوة أنا بقى دكتور سنترا لابد إن شاء الله كاب بسم الله أنت ما نام وكسر بدك المقتول أيوة وفي زيادة أيوة أي يروم فنفو أيافو تقومنا نمان يمومني دفعة يمومني فقا مومني من نشمو إسلامي وكتي بينا بتقولي إبي جون كهورنيا كتلاك نشون دي أشمو إسلاموما كلي فلانا يمومني فقا نمومني نشمو يكافرو دي إسلاموتي أنجودو إبي مولكي ibe jon doro de kahoraya idrometidi sabana ye mumini de faga na mumini ne somo ye chrétien de chrétien era faga litede mumini de faga mumini somo wolu de chrétien wala ima yako adabola wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan khata donc wa man qatala mu'minan khata'an donc fali al-maqtul hada mimma min wafa edu kudu isumo de milage nasr islamudo ami jonka horaya katlaka ni somodi ni mumini fagara nasr asumo uluye maye dinamugo te jondro ne kabe kawraya ni mumini faga ni mumini somo taraka chrétien wala yahudiyawi utbana milike milibe jonka horaya katla bilfana kani somodi ahakada alaka akimadaw جزاكم الله خيرا هكذا ومن لم يجد وعليكم السلام باسون ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله. أيوة أنا مجلس تقربا نالين فلانية نويا أن يرجع تقربا باسون بسم الله إن شاء الله. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله. أقول ما من جون صورة كذا هورنيا مغفرة. Otmana fasawma shahrayn mutatabi'ain ibn akalu fla sunka tu nyongo aba abo to la bo ni mo to la to ma bo to la hal accident ta bin to de la hanni ala kan bisi ni mo ko fa mo billa ani so ka ngasa ni to na fana so mo ko jena nay te ba sara de sanu kilo nani an kar to kla ka kalu fla sun tu ni ala kan be sababa ma aka wala bi nyame ke me ni ka duma wal ma mi sike na fla walma warje dirham bata ani fulani adama deni somay ala kan be sababam وكان الله عليما حكيما. ala gara doni masay ala gara kiti masay ومن يقتل مؤمنا متعمدا ala ko ni ma min ya tugu ga mu'mini faga فجزاؤه جهنم aki saray jahannam di خالدا فيها akoy dimini no jahannam ko وغضب الله عليه ولعنه ala dimini di ko ala gadana bi ko وأعد له azaban عذابا alima عظيما. ala bi la jabal la bi ni la jabal bi le bay mama kan gi tugu ga mu'mini faga de يا أيها الذين آمنوا ya umma liman yara إذا ضربتم في سبيل الله naw ba zira ala kasira la فتبينوا aya sege sege ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام أو السلام جمعنا بوفي سلام السلام على بيت شيء يعني يسمون نزل لبالا سلامه
okumbe ya okumbe sama okumbe voyage la tarabo daba tigi to ko daba tigi ni quoi daba tigi aywa ay sala siranu ni ay salamu kuka donc onata ba ma to ye dankara donc ala ko de fo akana fo mogoma ma ni salamu kuma kan se ga awma ite islamé ite mu'mini ala fulaka silamaw jalake ala dana hakili to ala nada madengo ne silamaya kuma fadala limaniya kuma fadala doro kana fi bi discours jugeble anga bi mogode kalani anga bi ami klemina bi mogode ba ko karsa ni le ba discours na kwa discours me ala de bolo discours me ala bolo amma blaka mi discours jugeble be ala de bolo de na tigi ko ni la ilaha illallah fa kara silamaya aga ko to ko ni aba ala de bolo sama kitu bola ka gino to be ala de bolo delaga ke kra klela te atara kra jihadi or jihadi ke o de la te la ilaha illallah ko ako kafir ma ka la ilaha illallah fa ma son ka ko abulla ya gen ka mina kula la tumamina aka bina fa la ilaha illallah ko la ilaha illallah ko te islam ke la ka fa ka Bravo, kabako. Ay la ilaha illallah fo yalla ka fara. Ko no, kaya fo murunya sirade law. Ko yado fola le afa maso. Ay le bulla ka genga tamine ka muru korata. Ako la ilaha illallah. Ko ko Tesla limani ko iblew. Era ki biri logiquement hal ne de bi mu de fo. Itina ga ko mi prebu islam na ken bolo. Prebu ta bolo de. Digra kira la kala ko ala ti apema. Kile saba hana bolo chesa Islamake uya sudo du bolo bana sula la ilaha illallah kafiri kele kafo ya fara jamu islamen bi la ilaha illallah ko dumu de ko wasla ne la ko kafiri anan ko la sibide ami kilimi na bi kasinga boyda la islamema kasinga islamek kafiriya mana ko ni do la tema Otigere kana dungoni bi bal maslama ko kafiri ko fakat ba ahadukum bil kufr awdala kene bi segi kafiri ay ati sega maka inti segi to ni ko ma kafiri ka sura salama da ala yera ka kafiri tumangan ko lasi kafiri ak makan ka gega jo adama denna maka nga kede bari al fatir donc ala kan be sawaboma abo to di la no fana salamu de blufa donc o marso ya ka daba bo ta bolo ka dan karala bismillah ama société ko na wa do bi no wonne ni ko tinno ay kafiri ini ka fani na ne jumai kafira ya fulai kulanga tiga altinya re ayna la mu'akhazuna bima natakallam bihi tara kira ni na ko ka anto kulanga la anda to ka fulba into ka fani no go anda jade ko se kami ni na nai kira go ko ita do jane ma ko na ne ente hasaidu alsinatikum kana kulanga la bon kafiri mo on se ka mo ma kafiri ka soro kafiri ya do en fanate no fitiri wala ya tay kama bawwa al imam al bukhari babun kufrun duna kufrin ko bukhari ko wa hunaka babun aidan zulmun duna zulmi fana be bukhari ko kafiri ay fulay fitiri wala ko mo ko kafiriya nti seli kafiriya fana be do ibi ni lade yalla ga mi dum ne ma e ma sa senegal to ko al kufaru qur'ana ko no yo jibul kufaru na badu Senegal ka falen be ya kabo goya e ka ta Senegal do sala ka furgala assalamu alaikum ayyuhal kufar no qur'ana la ye Senegal de fo parce que mun ka malubi nyodugo dugo ko dugoro kufuru yere de ko ka pen dugo ni man dugo ba o da fore mo ko kafiri mami no se fara dugo ko dugoro fa mo maza kafiri تبتغون عرض الحياة الدنيا فإن الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا
ay ko sega sega inna allaha kana bima ta'maluna khabira ala jara dugule masabi fami bara la yastawi alqa'iduna min almu'minina ala go momunu mun be lulu sigira lulu mata kala jana ga ulunu mo godi kenye ghayru uli ad-darar wal mujahiduna fi ghayru uli ad-darar lulu ti toro dungawi uruti kenye wal mujahiduna qura la yastawi alqa'iduna wal mujahiduna wa ka tara ayan farwa bi tatan mamun sigira nu mata kala kanaka ani mamun tara jihadi kanaka ala kunuti kenye ko ma ko ka toro dungo wala lujura tugu ulu sendala bi amwalihim wa anfusihim mamun jihadi ga duga na bolo nuni faddala Allahu al-mujahidin bi amwalihim wa anfusihim ala al-qaidin mamun tara jihadi kanaka kan jihadi ga nuga na bolo nuni kulu ga sare mo mamun sigira mu mata ala mo ga ala madin tan plateau de la ini ani kan na bolo inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum jannata abana ibo de ala ma sarai al-jannah وكلا وعد الله الحسنى لا يرتوي وفضل الله المجاهدين على القائدين درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم كسروا بك سكافرياك يا أيوة donc ملائكة بفعلك الله أسند الموت إلى الملائكة أي saya sama kata malaikat sama ka saya sama kata lera alam ka saya sama kata malaikat maut ma mbela gelen ni bes ke saya kula ot ma bi ni ngasa jeni rede bi saya mo ofa aku Allah yatawaffa al-anfusa hina mautiha ni ka saya wadi sira ko le ala de yifa to ikelen aku qur'ana aya wala qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum malakul maut allazi wukila bikum malakul maut ba ofa aka saya aka nim ko nyabi malakul maut min bolo wa fi ayatin ukhra aku qur'ana aya wala tukuni tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarritun anna kide chama malakula ulu bi fatu ulu to kuntala sunmelike ibn Abbas ko ayatul Quran bainaha ta'arud ibn Abbas ko Quran ayo duka nyong gosi ere ma fa Quran du kuma fo fa nun ko be ba min ay ba soro mawaqafu de bala nun be da din nin ko kuma na da ma de nin go wati sira ito ka sebe nan do flaburu min ka na kera nera mu mai abija abina don sago kan saga wati sira abina bendala gade mi jigini dami adama den kilon kele dafla bi bolo sankolo la gade kele mi jigi da kele fe bara bi yela da kele fe ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'u barani mom wude be tane la ilaha illallah kuma kan na ika flaburu mina be ndala ko ko garjaga bana e garjaga ti binde saya de bina ga sawat mana malakal maut bi fle ni saya fle li o ya bani o bole ni nyana man mun cala to ta maut kilinya ala kan danna do bi bana do ti bana dota abdon fulega kon uka sayani sankele dota sanfula dota sanduru rubera jele iba so rubi singa sanduru ga banna no santanka nuwati rasera abi saya melaka uchi ode tawaffatuhu rusuluna rubutu ga baraka kalin sama ko ga tabla melaka mo te nyana yorola ala tay jume ala de decision di melaka mo te makafo karsani mu da wati sera de melaka mo te era taro ko e ni ga ga ni area ala tay ala tay anyo do minve alwan maliki de suguna kamelakal mauti ay malakal mauti suguna ako malakal mauti ma ko sito ay sanjuri ako diru Allahu akbar saya sudah lemah ini ako duru dugu jara almam malik kamana gam
aya do er duru kon te par so to ngana ka ba ya kile duru do wa kalo duru do wa sa duru do wa ta so ko ron do na ke me bon siri nay sogo ye duru de ni yɛrɛ kɛra sogo kɔrɔkɔla ye f'i k'a dɔn k'a fɔ sogo ye qualité duru de ye f'i k'olu différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ɲɔtɛ i man kan ka sogo kɔrɔkɔ fiyewu taara bonisirina fɛ ko bonisirina ko baara gɛlɛyara dɛ ko mun bɛ yan ko n sɔgɔra k'a ye n ye mɛlɛkɛli mɔti de ye n y'a ɲininka n'o la n si tɔ ye joli a k'a tɔ ye duuru ye a ko n siranna bonisirina ko a ko alimami maliki ma a k'i sɔgɔra min na mɛlɛkɛli mɔti ye jaabi min f'i ye a ko tile 5 tɛ kalo 5 tɛ dɔgɔkun 5 tɛ san 5 tɛ a b'a fɛ a f'i ye de k'i y'ale ɲininka min na k'a bɛ fɛn 5 la maa si t'a dɔn ni ala tɛ anw mɛlɛkɛw yɛrɛ t'o dɔn inna allaha indahu ilmu saa lahara sana dɔnni bɛ ala de bolo maa si t'o dɔn wa yunazzilu al-ghayth kulomagɛ sanji k'a jigin dugukolo bɛɛ k'a fɔ ale ala de b'a kɛ wa ya'lamu ma fil arham fɛn min bɛ denso kɔnɔ den min bɛ muso kɔnɔ ni kunnandi don walima kunnango don ala de b'a dɔn la tadri nafsun maza taksibu gadan maa si t'a dɔn ni fɛn min sɔrɔ sini wala tadri nafsun bi ayyi ardin tamut maa si t'a dɔn i bɛ sa dugukolo min kan a k'a b'a fɛ k'o 5 de f'i ye ko sabana ko hakili sigira dɛ ite 5 an ba Fatima to kira mina fatu tuma mina a y'a wele a ye fɛn dɔ fɔ a y'a kasira a ye fɛn dɔ fɔ a y'a nisɔndiya a tilala ka fɛn wɛrɛ fɔ a ye tuguni o ye kira yɛrɛ denmuso ye a y'a sɔrɔ kira dama saya banna kan a bɛ ka kasi a bɛ k'a fɔ waa kari bi ala kari bi ka ya abata ne ka gɛlɛya kafara bana yɛrɛ gɛlɛya ka ne yɛrɛ fa la a ko la kariba la di kiba dali o bi kɔfɛ gɛlɛya t'i fa kan bilen a bɛ ka ne fɔ a y'a wele a ye denmuso wele k'a fɔ ko n bɛ bana min na ko n tɛ bɔ a la a denmuso kasira tila k'a wele a y'a di nɔnɔya k'a fɔ a ye ko a bɛna kɛ alijɛnɛ muso ka kuntigi ye a yɛlɛla a tila k'a fɔ a ye tuguni a ko ni ne fatura n balima min bɛ tugu ne kɔ o ye e ye tariku cɛw y'a jira k'a fɔ an ba Fatima to a ye kalo 6 kɛ a ma yɛlɛ kabini nin fɔra don fo ka taa s'a ka saya ma a ma yɛlɛ saya tɛ tulo ye dɛ ala k'an bɛɛ sababa ma o hakaza donc mɛlɛkɛl ala ta ye min ye mɛlɛkɛl mɔtu yɛrɛ t'a dɔn ko heure sera olu bɛ se ka ala ka décision de kɔnɔ fɛn fɛn min n'a nin kan ka bɔ k'a ta fo ka taa bila mɛnɛmɛnɛw na حتى الأشجار وإن لهذه الأشجار لآجالا كآجال بني آدم فقط أبلا جيرولا نمين جيرو نمين كلنجل بلا جيرنا إنا فنين بأو يرلا تكمنا على بلا جيرنا ni sera dara Allah ba ko wati sera no ala tay ni wati sera malaka do to ala fara bi malaka bla mun kan kan ko barake na sera ma foka ta bla le reka yorola o de jimay kala isa balakatil hulqum wa antum fi naizin tanzurun ni sera gono na tuma mina wa antum fi naizin tanzuruna o sigi maka fle bebi tapo o ko ta docteur suntura no ngole o mu kana ba ko ni desara ko ka bla ka ta sigaso ko kana ba ko ala tise ko ka ta na Bamako Bamako ba ko kana ibati kata Maroko wal Tunisie ko wazanna annahu al-firaq kabin bela bana ba ta da mala ko c'est fini nyalen ni parale abo to la dara wal tafati saqu bi saq ila rabbika yawma izinil masaq so mo mele kay ngana way ni mbota to ni ne be benyere ada ma dere ta ka kuma na ko la de ni idu mbaye sunikle adu be gere de la budda min ala ka ga ko kala isa balagat tarati ako nini sera ngono kunna tuma na wakila marra ako frakale kala go nini rak krisi dumanti go be nini wazanna wakila marra wazanna annahu al-firaq Allahu akbar dan Abu itu adalah ala kanda sababam. Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim. Ala ko melaka be mamun fatu ka sura yara kunto nyana udo. Qalu fima kuntum. Ya sawat ma bunni ya fima kuntum. Aku be mun la. Qalu kunna mustadafina fil ardi. Aku be mun dala dun ko loka ko sedo kunta on ni an ko mala ko du ko loka. Qalu alam takun ardullahi wasi'atan.
ka fo mi dugu do lan sira naslamaya ke parce que bi problème sora yoro la ajabi blen ne we ala ke o la ti be mo ka safaru ke kata dugu la dugu ni sigi ka islamaya ke iga voyager ka taw dugu la ati be parce que mon kama bi na problème soro ma ni tara yoro la isigi ka islamaya ke yoro mi ikala ka jeno ituni min mina bwala wode ni ala bi ni sara kuma mo bi ni na to alam takun ardullahi wasi'a yana ala ka dugu lo bu fara lente wa fatuhajiru fiha aka hijra ke kata dugu lo nununa فأولئك مأواهم جهنم ala ko lude mo lu digaro e jahannama وساءت مصيرا ala ko nama yoro ca digaro no jahannama de إلا المستضعفين من الرجال والنساء mo do istisna uraka wala illa al mustada'afina fana kara mala fulawye cogorobaw la ani musow la ani demsenu والولدان ani demsen fitinu لا يستطيعون حيلة aflati mamunu bolo ga sebu yara tanga ga yara naga ta dugu wala ga tuga dina ko kay ولا يهتدون سبيلا usra fana don tukuni فأولئك عسى الله أن يعفو adobe عنهم ala dana ya bawluma وكان الله عفوا ala غفورا kara mo to masay ala kara ya fa masay ومن يهاجر في سبيل الله wadu ma mi hijra ke ala ga sirala يجد في أرض الله مراغما كثيرا yajidu fil ard يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعا lemani nyele ko ni mami hijra ke voyagera kay yara maka dugu do bla ala kama tibitiga ibitaiga dina ke dugu werala ko yajidu fil ardi muragaman ala ko ibita mun tirga yoro ibuto soro dugu goloka wasiatan ibi yirwanti yoro soro ala ka siki wallahi siga foital kira babo madina wa ka siki maka wa rasulullah ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله akode ورسوله mami bori ga so iye hijra baye gore iye yelame baye kata ala na ga kidema ثم يدركه الموت akla lati soro sira la tuguni فقد وقع أجره على الله ay ga sarabe ala de bolu de وكان الله غفورا ala رحيما kara ya fa masay ala kara hinan masay وإذا ضربتم في الأرض ala ko na islamu na wazira du goloka فليس عليكم جناح أن تكسروا من الصلوات an taksuru أن تكسروا من Voilà. الصلاة sesa ne salatul qasri kasuru dalu de ni qur'ana kono na do voyage la selimu ni nani ka plati ka bo ala ka ke jele ka ke fly o dalu de ni qur'ana kono abo to de la donc ala ko na do voyage la fala junaha alaykum fala junaha falisa alaykum junah jurum ta'awka an tukasuru min as-salati aka selimu ni nani aka tika ka ke fly basita basi ko ita إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا naw sira na aw keren mana aw islamew mo kana aw fitna mamun kafir yara إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا kafiru kala islamew jugu yemi jugu bangine de وإذا كنت فيهم amna ne salatul khawf gay salatul khawf wala ustaz karam wala wazir dimana mo gabe shaka kasuru akilo hate don ba do ajira kilo binani ani shegi dogo kilo bi shegi ani kilo nani ni do voyage la ni voyage ko ni sera yo bodron atmana idi ni ga sel wati no sera muni en nani iba yele maka ka fly usil fana ka fly kala sara ka fly fitre bi tan nona safo ko kana bi ka fly so ma da bi tan nona aba iba yele maka ka to ise yo la voyage bi ko to la ala kan ga sababu wala ko ka soro tama min fana do ala ko ta tamate tamada galelo ala kan be sawalo inshallah وإذا كنت فيهم amana salatul khawf al islamu nabi kala kala ka jihadi yara ni seli wati sera abi seli chukoti seli hali jihadi kana ka seli ben ka wada ma don الله أكبر ore la seli kara ka la dilikan la ban ko as-salat wa ma malakat aymanukum akhir wasaya rasul laga la dilikan la ba amala dilikan wara ga min ko fe ako seli anaka mara nene kira kan la dilikan la ba angana tulunga sella abo to wala adama de ini ala nyesine do aka jom madama fi salat en tant que ni bi selina iba bi kuna ko ala nyesine ndi ma masa ala yara nyesine ndi ma ala bi ki kumbe malam taltafit ni jaga kata dan fam la jere do wujo sela bu jaga kata fa do play en fait do wujo sela bu ka faire benya bo selu kono ka ba wolu ko te
ala ko ko ni yeleme fa izal tafata ni yeleme gata fe wala lage ala ba aba ko be abu ya ibn adam ila man taltafit fa ana khayrun mimman taltafit ilayhi ibi je adam ade ibi je gata jenu fle kay yebone ala ibi ga men fle ne ala ko sanoe وإذا كنت فيهم أكون سيدنا محمد بو تلا صلاة الخوف ودي فوتو نامي كلا كنكا جهاد لا نسير واتي سيرا على بقى سيدنا محمد ني بو تلا مغو بكلان تو منك سيدي على فلا بو تو دي فو اكو بو ابن مونك فقمت لهم الصلاة ني سيدي دويه فلتكن طائفة منهم معك جماعة كلاس لا مو كلان بلاي جروب كلين دي نو olubina selni kirai grubu kele olubita yado nami kele fanaka nami kele kene fanaka seli fana salatu fana be kasuru bete donc abo togola masala seli fana sera taskira na ka sahabo futo jihadi kara na bumu ke ubu jama klan fly ni jama klan fly grubu kele mina kra be selni nulu ya baraka kele selni nulu na raga kele selni nulu abu otuma ulubu ka selni da pawiya ulubita grubu fulana mina otumana abi selni nulu fana na raga kele selni nulu abi sigi aleta da fana fulala abi salamu bla ulubu wele ko ta da da ubela jele kelengelen sora kira bulu ubela jele ka kelengelen da kanu yayi afone mako salatul khawf ko de foto flene tan qur'ana ko bismillah فلتكن طائفة منهم معك أبو جماعة كله دو بكي سيدنا محمد نوفي وليأخذوا أسلحتهم ولو بكا كلامنا مباتا وقولوا فإذا سجدوا نولو سلا فليكونوا من ورائكم ولو بكا أو كفي ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا ولو بكا فلانا من أمونو مسيري منو كمكا دون من كولوسي فليصلوا معك ولو فلا من سيري نوفي وليأخذوا هزرهم وأسلحتهم بلا جلين فيكا جاندو يرلا من أنوكا كلامنا ود الذين كفروا ما منو كافر يرى ولو يكانوا لو تغفلون على أسلحتكم akanya naga kelamino ko abega jo ka fa du seri islamo be ka guru benamiga nayu useri to dongo do grupu anga singa tu bela gelen fara ta bant ala fana ka fara ta fu ati je ka seri nyo fe ni kala kana ka ba kla fla idi do bi seri do be ka kulu de farsi ta yanu ka kla nu lu kla la utmana me kra bi seri nu be abi kelen seri ni ton nu grupu fara na kelen seri nu lu olubu ka flanan da ko yere ka salamu blo yere kata garde like grupu flanan bina krabi kilo wara selnuye o be kraga flama krabi sika salamu bla olu fana be wili ku ka flanan da ko yere ine salatul khawfi ala kan be sababa mo abgani ci ngene la aha Sulaiman لو تغفلون على أسلحتكم وأمتعتكم wakaduru ya kan aka nyine aka bismillah aha maintenant avec les groupes flanan aha abi proposition de manaka flanan abi jodi sigilita aselin ni ñogon cew abu kono ni ke o yi nunu ta bane wala atu foy ko nunu de bu taga wi afa munawa nulu salamu bla ulu tara flana bina ulu ko misisa nunu fana dona kerafe abi jogo flana ma abu sora ka kalanke ni ulu yi nay kalanke nulu yi abina salamu bla kera ka jogo flada fara munun tara olu be kira jɔlen to k'u ka seli dafa n'u yɛrɛ ka salamu bila ka bɔ ka kira jɔlen to ninnu fana bɛna a nɔfɛ ka na kelen kɛ n'a ye ale bɛ sigi ka salamu bilalen kɔfɛ ninnu bɛ wuli k'u ta dafa a bɛ kɛ ten ala k'an bɛn sababu ma. فيميلون عليكم ميلة واحدة ala ko n'o kɛra u bɛna tali k'aw kan u bɛ jɛn aw kan jɛn ko kelen. ولا جناح عليكم ala ko jurumu tɛ aw kan. إن كان بكم أذى من مطر n'a sɔrɔ tɔɔrɔ b'aw la sanji la. أو كنتم مرضى walima aw ye banabaatɔw ye. أن تضعوا أسلحتكم a k'a ka kɛlɛminɛnw bila. وخذوا هزركم a k'a ka janto yɛrɛ la minɛ kɛ kɔrɔ silamɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni gɛlɛya ma kɛ a n'a ka kɛlɛkɛminɛ min nɔrɔlen kan ka sɔrɔ ɲɔgɔn na kɛlɛkɛyɔrɔ la waati bɛɛ o kuma de filɛ nin ye tan ma. إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا ko ala la jabal la ben kafiri la jabal ba majigi فإذا قضيتم الصلاة ala ko naga selu bana فاذكروا الله قياما وقعودا ko tuma be ala wele kiyaman aw jole anaw sigile وعلى جنوبكم ana dale aw kare ko mo da ala ko tuma ni bela jole na فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة ala ko fa izat ma annam tum na wa kini sigrasa ka fo kelete فأقيموا الصلاة aga selijo إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا abu موقوتا seli sege akorlen na oba don tugo mina na fi kala kana ka aka dala ka seli kara mununu ma kitaban
wajibi mawqutan alai wati dan sigi minna ولا تهنوا في ابتغاء القوم na islama au faraka na faraka duru nyinina إن تكونوا تعلمون ni dimi au soro فإنهم يعلمون كما تعلمون dimi ku fana soro na ko dimi mi nyogo ya au soro وترجون من الله ما لا يرجون na au ka fsa mi parce abu fenji ya akabo ala yora uluti min diga na usara bu tal jana ko na nulu sara bu tal jana ko وكان الله عليما ala حكيما kara ben masai ala kara kiti masai إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق ala sayna wala ni kitabu ndi gani che كتاب ما بين الناس بما أراك الله daga kiti ke mawni nyonte bima araka Allah alayka min jira ila ولا تكن للخائنين خصيما ya ikana ke ay wadde kala jugu tigiye jamfanci yede ya sawa ramo sallallahu alaihi wasallam kiti dore biyano wa fo kiti ne ko al hukmu la tuharrimu halalan wa la tuhallilu haraman al hukmu kiti ala kira sega ibita kira bi kiti ke ka fi tay chen ka fen dima era bari ta ti chen ya mine ka bibita jana na ko Allahu akbar al hukmu la tuhillu haraman wala tuharrimu halalan kaya faga ayako mugoy akoy nakum takhtasimuna ilayya aw bikale kana lesi na mamari ko ne ga kiti ka woni ngonche wala alla ba'dukum alhamu min ba'd aw don ne ka ni doye dom se kuma na ka tana doka mun gon fa awi ako fa akadi ala nahwi ma asma abu kuma chogomi abu ko wudi chogomi nebe kiti de tigamba ma aw dala chogomi absega ke kuma fo cogo la e ka perewu bi ni ka perewu be ne ba me cogo mi ne be kiti tiga no de ne te ala de bi bino do Allahu akbar ko na ne se na mo de min fiye ni ne kiti tiga ye ka di ma ka so itate ni ya mi ne ka du ibi da fo na jana me ko Allahu akbar do orila justice ni mi me ulubi nyabi mina kenaka ulubi kiri tigane udi abana fa aqdi ala nahwi ma asma ni prevu ni siro sur la femina abana kiti bitiganudi hanno asoro yenga longilale kiti bitiganudi ko wati kana ka digi ni ma ko na asoro kira de atiga kikana mere ko kira de atiga ko kira yara de ni kiti tiga ka tentai kira be kiti tiga meni tateni kira ka kiti tiga le to dakai o tsega halala daga o tsega halala fana haramu yika Allah kan ber sababu wocu gona wastaghfirillah ta'ala ya fadeli inna allaha kana ghafurar rahim Allah kira ya fa masai Allah kira hinan masai wala tujadil anil ladina yakhtanuna anfusahum kana so gele ka bo mo wala mamun mbu yara kun jamfa inna allaha la yuhibbu man kana khawanan athima Allah ti jamfa si fe mi jurmu tigeda yastaghfuna minan nas bu do mo gola wala yastaghfuna min allah tu do go Allah wa huwa ma'ahum kasoro ni Allah bi nyofo bi yoro maliyatullahi ma khalqihi يبيتون ما لا يرضى من القول ما من بتاشي حكي لك على تجنك مكامي وكان الله بما يعملون محيطا الله كان الله ملك المساي ناك الدنيا ابي بارو بار منك انا بكم من فو الله يا بلا جلندو ها انتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياه الدنيا او من فلا سوسالك كبون نما نيني ما يكونو فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة كن بتاج الله رجودو كسوسالك كبرو جولا ala nyakoro la hara jodo afla ku défense kon ta nyen kono yano na la hara jodo jenne be ku défense ta ala ko amman yakunu alayhim wakila jenne be tan ko garanti ta ala yo ومن يعمل سوءا koni mami yejug mambara أو يظلم نفسه wal mai yara kun tonye ثم يستغفر الله dibukla ga ala ya bodeli يجد الله Allah ghafurur rahim ba ko ala ko ne ya fa masai ala ine masai to ko ni sayyidina ali ko kaya ni kada ali do qur'ana aya be mana arabi burus kono mogo do tara kran note to rawa ko na ko ya rasulullah ko ne kuju kala badi wala do ba du da akon kuju kala di ako krama bi kakala do na ko de ali ako ngale korola aka wa alemi ko jugu min ke akale tika ko jugu ke ka fo ale ti sira ala nyere akale ti sira ala nyere e ba alemi ko jugu min ke ale ti ko jugu ke ka fo ale jala de ka gala ala la ko te akale ko jugu ke ale ti ko jugu ka fo ko jugu fara daga le no
ako tubi sera le male ba ka tubi ako ya le kala halal ci ko ala bulu tra ko giga tubi minen no ala bulu o be ko ni kanda ma don ako arta ka ko tra kala ma de ka fala para ala kan to wa kan ma do Allahu akbar. Korai amma baara kɛ a ka kojugu kɔnɔna na baara min b'a bɔ silamɛya kɔnɔ k'a kɛ kafiri silamɛ bɛ kojugu kɛ silamɛ bɛ suɲɛni kɛ n'a ye suɲɛni kɛ min kan ka k'a la o bɛ k'a la k'a ka silamɛya to a la a faamuna wa silamɛ bɛ jɛnɛya kɛ n'a ye jɛnɛya kɛ min kan ka k'a la o bɛ k'a la k'a ka silamɛya to a la kira sirila jɛnɛyakɛla fagalen su ka Madina Allah fanga dɔn an bɛ min nɔfɛ yan nɔ silamɛw k'a dɔn ko kojugu tɛ mɔgɔ bɔ silamɛya la kojugu jurumu de bɛ yen karisa kɔni silamɛ don komi a y'o ye a bɛ dulɔ so la a bɛ dulɔ min oui mais a bɛ dulɔ min o t'a kɛ kafiri ye dɛ silamɛ de don a kan ka minɛ de ka gɔɲɛ 80 bɔ a la a faamuna wa a tɛ fɔ a ma ko kafiri cɛ taara kira ko a ko ya Rasulallah a ko kira ma ko n ye jɛnɛya kɛ kira k'a ma ko yala fa de b'a la a di galijoni na ko fa t'ale la dɔ de y'a nɛgɛ a kun bɛ mɔgɔ dɔ de ka so ayiwa jɔnmuso dɔ tun bɛ yen a donn'o kan u bɛlen jɔnmuso kan fɛn nana f'a ye a ka ale kɔni ale b'a fɛ ka tubi ka yafa ala yafa cɛ ko i bɛ taa kira de fɛ yen i bɛ taa fɔ de ko a k'i faga o y'a sɔrɔ cɛ furulen don a taara kira ni Seydina Abubakar sɔrɔ a ko ya Rasulallah a ko ne ye zane kɛ a ko n ye jɛnɛya kɛ kira ko yala fa de b'i la a ko fa t'ale la kira y'i jɛnɛya ka bɔ a ma kira ko taa ka bɔ n da la sa ka taa ala yafa deli o ye mun ye taara munumunu kana taa ko ya Rasulallah a ko tahirna a ko i bɛ sani a ko n ye jɛnɛya de kɛ kira y'i jɛnɛya ka bɔ a ma Seydina Abubakar ko n'a dafara 3 la i bɛ minɛ dɛ a taara munumunu kana tuguni a ko ya Rasulallah a ko n ye jɛnɛya kɛ n nana kan saniya ni min ka kan kira ko i sigi bi sigi dɔrɔn kira bɛna teste k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ fa t'a la kelen 2 kan don adamaden dafalen na n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ jɛnɛya fana dɔn kira y'a ɲininka a ko karisa a ko yala fa foyi t'i la ko fa t'ale la kira kama a ko yala jɛnɛya de ye jumɛn ye a ko jɛnɛya de ye min ye ya Rasulallah n'i ka wari bɔ i halala ka taa muso furu k'a k'i ta ye i n'o b'i da so kɔnɔ i bɛ min k'o la k'o kɛ muso la muso min t'i ta ye a k'o tɛ wa kira ko a ko n y'o de kɛ kira y'a dɔn sisan nin n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ wa nin b'a kalama kira ko yala i n'a kɛra cogo di a ko yala i n'a kɛra i n'a fɔ n'i ye jurufilen fili kɔlɔn kɔnɔ a bɛ ji k'a cogo min na a ko yala o tɛmɛna i n'a ni ɲɔgɔn cɛ wa a ko tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra i b'a fɔ kale kisɛ bɛ don kale baara kɔnɔ cogo min na a ko kɛra ten a k'a kɛra ten a ko yala hakili ye jumɛn i b'a fɔ mun de ka kɛ a ko ala ko mun ka kɛ n b'a fɔ o de ka kɛ a ko tɛ baasi ye kira fa y'a minɛ ka taa fara la koyi u y'a minɛ taara u taa farala kelen tuma min na a bolila a bolitɔ bɛ k'a fɔ n ka jatigikɛ ye n nɛgɛ k'ale dun bunu wali dun ninnu mɔgɔ bɛ tura olu la u y'a gɛn ka minɛ ka farala kelen fa sa u seginna ka na fɔ kira u ko ya Rasulallah an taara an y'a farala kelen tuma bolila a ko bolila kun b'a to yen hali n'a taara tumu a kun b'a to yen a da ala yafa deli ala bɛ yafa ma a tilala ka bola ka to ka taa faga
Khalid ko anya ako Rasulullah kanya mo kunti de Rasulullah la aku wallahi inni la arahu yanghamisu fi anharil jannah aku wallahi nya bala do no aljana ko ko Khalid garanin ko ako tubila ni atubi kila Madina kaw ni nyoncha ba bele jere wasa jara mani bi alama ka nimbo sambo ni blewa moto wala kira bina kuna sela sukan tumamina sayyidina kira jara la kira reba ka kal mamme ka sala suga sayyidina umar kira samatana ako atusalli ala zani museli jana kala ka na do war Allahu akbar ako ne tubi mina ka tubi Madina be wasa wa hakaza inshallah Sulaiman ومن يكسب اسما أقول ما يجوز ما با فإنما يكسبه على نفسه يباتي يقول لك وكان الله عليما حكيما على كراتني مسائل على كراتي مسائل ومن يكسب خطيئة نما مي بارك في بنتي الله أو اسما والمجرمون ثم يرمي به بريئا أتلقى ما جيلن قالون جرم قالون داتيلا فقد احتمل بهتانا واسما على كي يدون ديك بهتانا قالون واسما مبينا نجرم من بني لنو ده أيوة وكان شباب karamoka yoro ko sisa no de kirai kitibo kuka sahaba kai kuka farla kai na fara kira ka ke walu kamala daga bela dogo ko do ke dro ko parce que kiraya kai kira tilla de ko bela de laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wala bi balandro ayala do ko ala do ko ati Allah wa ati rasula wala ni kiraya yake dro make wala ka ko an majidu sula ambe anda do usulu ni tafsiru ro chamana do de wi kira ka ke walu fika bunyona kira billadiri ke wal do la parce que kira ya ke make me ke wal do be ala yo ke kira yere kile de tay ka sayu suwa ti ko la itala de la وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين إكسنا في بكرة الذي ولو دون يكرا يرك سبيشاليتي دي على دي يكاي كفكرا يكاي كمسوفرو كسرو أما هذا ما نسميه فلونا فلو أيا يرى ديكراما كوكرام فلو نتاتي ala de yo daga kira ya yake e fana ka kin ma do idro do ka muso do jima kibata te ko kira ya yake make abise ka daga yawa a ci daga yi me kira ma kawa do ma ci kira la da yake ko wal balade akbar do fana tashru' bil qada atwi tafsir la sisa yafo ko kira do ko alibi critique ni kira e critique ni tugo ni bi ne ka critique ibala jere ka fo kira e critique ni kunyena ne fana ba ke ci atibene kira ko ale rabe sika to kiritiga da kwali bi fi amma fa cewa wato bana e ka halaje zuro ko kira e kiritiga ta ni to nan ba ci gace iba laje bi kiri nyira ta fami no ko ibe jatti bina dike o yoro la fana la yuqsada bil rasul fi tashri'at al qada'iyya Allahu akbar wa hunaka tashru' bil imama kam mo do yedro ay gena ke dro ka kam na ka gayin biulo ke me boala to cheki kira ya kede parce que huwa imam kira be barado ke bi masabatihi imaman lil umma al islamiyya ma shi de se ko ke aya kede parce que huwa imam aw min ye kira manto ye etseka parce que ale de imamu ye ale imamu bi sewa بس لسنا في دولة إسلامية أنت دولة إسلامية لو تسيبوا كده كده كما دوبي كودو كيسا كو كراي راكا إبا لاجي كراي راكا كاتوتوجي إبو دي لاجو كراكو من قتل قتيلا من قتل قتيلا فله سلب أما فوا ما يوفو بمثابته إمام هذه الإسلام كإمام يواتي عليه بسكوفو akwa tato flekele gorola nimma mi jugu mi faga akan na fulu itado kabino fora an shi sebo ka kira ya fo met sira to akwa kan ni mine akwa ka kini aka farala kewo
e fana be sigi ta ko ko en balma ke no kay jena ko ka farala ke e be se ko ka ite imamul muslimin donc kira ka kewalu don bawo ya bobu yona yo atlaro kacha kira be la de ko dola budi ngana min be bugo masisa aba fadro ko kira ya ka yire baki mais est-ce que kira ya ka be se ka daga ni wala ti daga ni fi ko de do Allah ka akli madam aywa jazakumullahu khairan Allah kan be sawawam aywa ولولا فضل الله عليك ورحمته nala ka saman dia te anaka hine لهم طائفة منهم أن يدلوك dama ko do suru nyana ulu bini fili وما يدلون إلا ala ko to أنفسهم koy fili bona gero yara kunye وما يضرونك من شيء te to ro foila وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة ala kitabu jiga an ko do وعلمك ما لم تكن تعلم ala ila dunya fe na itin min do وكان فضل الله عليك عظيما ala ka saman dia ko ne sayyidina muhammad kan ما خير في كثير من نجواهم ala ko ga do ne son chaman bi here tala إلا من أمر بصدقة wana gara manyo yemi abunyo ya mara ni saraka boli أو معروف أو إصلاح بين الناس wal ma abunyo ya mara ni sariya donkoy wal ma abin yemi ke mauni nyonke ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله ni ma mi ni dola kelenge ala yere jengi ni kaso فسوف نؤتيه ajra nazima ala kamino tigi so sara la ni sara pay ومن يشاكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى ni ma ni bi ala kira so kanda banginen ko fayye ويتبع غير سبيل المؤمنين itugara sira wara ko minti mu'mini jama kulu ka sirai نوله ما تولى min al khuruj anil jamaa nuwallihi ma tawalla ala ki ga ko sama mina ni ala diga ko doma ونصله جهنم bisra fi do jahannama fa وساءت مصيرا ala ko la ba rata jugara no jahannama ide إن الله لا يغفر أن يشرك به ala ti janai flak ka boya ka kenai ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء nabi ya fa mo ma mini flak ka boya jurumu ti kelenye abi jurumu bela kele ya fa flak ka boya jurumu aba to kele ya fa aba ya fa mo liman yashau ma min manale alaja abo to godela ومن يشرك بالله ala kana jurumu ya fa ya sa abo to godela koray flak ka boya inde mai ni ya ka dora hijabu do ni ne alacha الله أكبر ala de mai pe ka fla farala o mo go ke bi halu ta ja ko juwe ina fo mi ka sinata jo sonyoro nunu billahi la ilaha illa huwa dugu do be an yɛrɛ ka marala yan nɔ kucala marala yan nɔ docteur Adam Karande ni taara jo sɔnyɔrɔ dɔw la i bɛ masa de i bɛ maa miliyɔn de ye maa miliyɔn ka bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ silamɛw b'a la wa silamɛw t'a la n'u bɛ nin dɔn u bɛ taa wa kabi bɛ taa ye o siɲɛ kelen na ka ban kabi yɛrɛ segin dɔrɔn i b'a bila i kunna k'i ma foyi kɛ ala ye bilen ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ye fɛn o fɛn min kɛ a bɛɛ kɛra zero. Allahu akbar la yahbatanna amal la ina sharakta ala bɛ ka kuma kira de fɛ e tɛ dɛ a ko Muhammad e min ka di n ye ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan n'i kanu ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye n'i kanu ni dan fɛn bɛɛ ye n'i ye fila fara ne ala kan don minɛ ka baara ko banna pewu a ma dɔw dama ma dɛ nabi ɲuman bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Baitul Maqdis a ba kɛmɛ ni ba 24 ni kira selani la ko ka ba tuma min ala ko wasal man arsalna min qablika min rusulina ci de bɛɛ lajɛlen dafalen filɛ yan ye mun ci ka ko ɲɛ aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'budun ya an jɛna n'a ye ma wɛrɛ ka batu min tɛ ne rahmani masaya bɛɛ filɛ ko ɲininka n ti sɔn o ma fiyewu bangafoya ale de maɲi k'ale ala bɛ taari kojugu ni k'i bɛ dɔ fara ale kan dɔrɔn k'ale b'i sen bɔ a la taraktuhu wa shirkahu nin y'a misali fitinin ye karamɔgɔ min b'an ka jamana kɔnɔ yan nɔ fɛn dogolen tɛ dɛ san o san nin de bɛ kɛ jamana kɔnɔ i bɛ silamɛdenw de ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa ni sɛw ye a bɛ taa faga joli la ko ni dɔw ma taa olu kɛra sisan olu kɛra pɛrɛmanaw ye olu bɛ sama di ka taa a waati sera dɛ wala a dugu bɛ an b'a dugu dɔn a dugu tɔgɔ dɔnnen don ko n kana dugu tɔgɔ fɔ ne tɛ n b'a fɔ sisan bi silamɛw ni silamɛdenw de ye ne bɛ ɲininka k'a ko ni taara hami minɛ k'a bɛ ɲɛ kɛ ala m'o f'i ye a ko nin walilen ye i taara i ka ko di min ma ko ni ala de b'a dilan quoi pour que b'i don jahanama kɔnɔ i ye ko di min ma i k'a miiri ko de don quoi o tɛ dɛ ni ala de don quoi mais n ye nin don jahanama kɔnɔ
atmana ko dugu bela jene gabsani fulan ka koyay Allahu akbar. ala ibara cinto ala kala ba ko ma ala ka dam masa bismillah Wa man yushriku billahi bismillah afara batu ko mushrik wala shirki fo nye bara bana to ni ta famin dogolin am baraka ni kana kanta di am mingi na ya ba mi do mi na ya do ka fo joba bolo so wala bi fagani kala so ba declare ka fo ni mushriku di amma ba nga pembela amma ba nga pembela ala kan da sababa oh wa alaikum salam bismillah aha amaka kamara pew amaka kamara ala kan da sawa ni ngal do bela de ga ga fa do abi o chama de bi wa soro fa ga fengoro do e puis fa do ma chama bolo so no fana jodo ngai era ta do ala go ko no ere semin be bolo na tulo no wolo la mun e ba ko ala to de bala wa shaytan to de bala ko tara tasha ne ala to yara la daga ni femara to yara la ni ka ala to ni shaytan to do yore ala kan be sala don funi bela jere ni jade gana ni oje ko ni afara gala de ki ba ni do anga to rama ko to dere ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. أنا ما أمي فلا فرا الله قاتل في الله منا يرجع جنگا بچيما. إن يدعون من دونه إلا إناثا. أكو تفدور ولا إلا إناثا فنا كرام مسوتوودي. وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. أبو مسود ولا وإن يدعون كتوك دكوا الملائكة بنات الله. نكون ملكوا دي على دي مسوي فا كلوا بده باتو. إن يدعون بسم الله لعنه الله على كنت فوي ولا فنا كرا شيطان من مرتله نكبالي على شيطان مرتله لعنه الله على شيطان دعا وقال لا أتخذن من عبادك نصيبا مفروضا على شيطان دعا دومي شيطان يكالي علي أكو والله أكو بين يجرم منه على كدان كون نايتا جونا نصيبا مفروضا يجرم دان شغله نين منو بتاجانا ما فنون كالنا على لا ولا أدلنهم والله ولا أدلنهم أكون منهم فلي ولا أمنينهم منو ناتاو دايلة ولا آمرنهم منو يا مريا فلا يبتكن أسانا لأن أنا من الدابو كنتك كابلا وكن جوي كاكا دوغو داشكوي ولا آمرنهم مثل يا مريا تكني فلا يغيرن خلق الله وبنا على كتان جوي يلمي وبنو نيشو دي yaro ye muso manu ka baara ye ubunu nyu lese yaro ye muso manu ka baara ye ubuna siwaro tugu yere kunsigi la ye muso ka baara ye ubuna cigu yere la mun dal mughayyiratu li khalqillah Allah ka dajo yele meni atmana shaytana ni fo ala ko ti bashi iba fe ni jole kata jana no kono ne ala ka dan kono hake fo min gadi e mbadi ma ako ala iba ti ka sekama ma bakele kama konontoni bi konontoni bo di ni shetana man nenu bi ta jahannama kono ala ko nyaadi adiramo wallahi ala ya dama atu wallahi ala jodo yani kitika tika joni nyonche ala ba fa dama wele aba ko ya adam akhrij ba'san ila an-nar ana bukhari kono ta akhrij ba'san ila an-nar yani kitika lahara jodo ala ba anfa adama wele aba fa adama ibi kulu do boy dewna munum bita jane ma kono yani na kitika mawni nyolche anfa adama be ala ni na ba ko min kan na jelbi aba fa nya haka min bisel sanana ma bagele keme konontoni bi konontoni bo bu dewna mi tanu be jane ma kono ode yoma ya jalal min dana shiba dem seni shide bi je odo kay la kara ka sabo yana donni sabo sigilen to rabbi ya rasulullah ta mun ngel kira ko ya rasulullah ne ko kele yo ne bi kele na wa
ama ke bara yo ala kale kan ba tibili jabi gara kira la kelen ba kelen kama kono tan du kono to kelen ni bido kitibi na tibo no tan ne jana na ko ala kale kan ba tibili ala kam kale na tora tibili asa ba ka bana gana ko ya rasulullah amma ka tibili ne ambu kelen na wa bebe ka kira ni nga ala na wa yi kira na hati yi soro ka ba ala ya ako se na wari ba fi mandewi ni se na mun ala yi mandewi se bo ala nyanya kalin kan ba no na de kalin kan jumai ni dan do dan na se kono ka bi dani folola no ya juju ni majuju yi adama dewle do anfa adama dewle do min sulalati ya fasa anfa adama dewle no baro de la samu bi hamu bi ya fasa bi o ya juju nunu ulu bina boy ngi labana ka bani sayyidina isa ga jigini wati ubuna tega du kolofa ubada mina nu tuna ga bo du ednya ko fe ya rasul karne ni de kuru ga anu nyogon che ka dati ko qur'ana ya fanye ci go mina حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل هدب ينسلون وبتشونغا جيل كابو تينكين كلو كلينغلين بلا ينسلون أيسرون بتنيا كنا دوغولوكا وبعد ما بوهيرة تبريا وبنوي وبجيني كابانتو ودوغولو جيبي كابا تاجيرو بدون كابا ala yomun dan jahannama kono doni de kama kiraman an fa adama dewlo kiraman dewndo ubuna ben don labama ma bakir kama kono ton bi kono ton ne bita ka jo ya juju ma juju la ka sorga muhammad mande kilen jo ka ala ka kalen kan da fa tan ne jahannama kono nga kalen kan bora ko de buna ka muhammad mande bela jige kuma bo ne ta kalen kan jige de ha wala ko wala kar zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins ala ko ay do dan jahannama dumi de kama jina chama an adama de chama jina o iblis ay an nono me wala adama de ko de yajuj wa majuj min bela ru dan jahannama ko no dumi de kama wodo jahannama ko no de yajuj ni majuj ubuna bo jina labana abani sayyidina isa ka wati hadisa ya fa ni tugumi sayyidina isa bi bolni salama to ye gata dumi ko lu wo kono raso ya juju nuwe cheriga dugoloka ababo ko jonne bi sinna sabu do okay an islam mun ba mo be ko ala ka ya juju nu ma juju no halaki wati do mana se ababo ko jonne bi iyara nyindi alama kata laje naso ya juju nu ma juju nu ulabana tugodi ubuta soro ayu danani minke bana do bu mine bana mi abu munde mine kwa kira ba harisa kono bana mu mine chira bela jele be halaki ta ba ubi toli ka du kolo fa kasala ka du kolo fa utoli otumana ala di melaka sanji bado jigi sanji bi abela jele wuru ka tana ko oji bawla obeni sena isa ka wati dan ala kale kando otumana setana yi kale ala ako wala udillannahum wala umanniyannahum bu fili bu natadayele iti dawda mama wala amurannahum bu ya maria fala yubatikunna azana al-an'am daba ukulu tiga tabla ne daba lamla le ulla ala afani suratul alam ko ne do ayare kan tafsir ke hadha sama tafsirul quran bil quran ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham daba mun kulo tiga gabla ne ala ka kelente ma fo ubi daba tiga kulo tiga gabla min daba nyanga min juiga daba yi na sara yarma muso badu muso ni chawu saka jala na yara ya faka jola chawu badu muso tadu abo to godela nun alla daw bu bolo yeno dugu do tay bakorani wa fo bari ma tugodi ko banji do tay fali wa fo ma ko kulunyo ana juma tuguni do tay miniyay do tay bamay bela jele ni ka dasir do bande da wala kabla abo to gore la ko ala ko ala ka kelente ma ja'ala Allahu min bahiratin bahar dimana kata kana serin ta ko wati basu ala abo to gore la Sulaiman Allah hadi taala bela beli ga dugu kalama ni dasiri wa ko dugu la ni dasiri taale ba kalama wa dasiri nunu ubi minaka fadi na taru mu taru dadi ka dumini na ha mu taru dadi ka dumini na to pila ka denga wala
atu kila ga ga ngabal amake bara wa fal kudru tala da biga malu buka foro malu fitina ko bayni ka ba o diga ko bane ya ala ka be sababa wa man yattakhidhu ash-shaytana waliyan min dunillahi kon man ni shaytana min ga te tere ga ala toy faqad khasira khusranan mubina ala ko mi fili bonene de ya'iduhum shaytana bu ya'iduhum billahi min tawli wa yumannihim abuna hadaye وما يعدهم الشيطان ay sa tika ta sonni ke ni na kulo so ni wati sera kimi ke tugeni kimi na tugo ya ay ni to abada ala ti so ni kimi to ala ti so mble wal ma di jani tubi idi sa fa ta yala parce que ni u fana ka la da che u bi fa ka sharati so de ma odore ni odore pleni ode sa ibati ni ka labla so hono mo ta faga mo ta fuyi itadu akwale ala ka kelente aw yara ka tiri glale ndo ka bla o yara ka wa ba atire di daw kayende na ja'ala Allah min bahiratin ab min kulati ka bla ne ala ka kelente wala saibatin abu min labla dugula na ba sawo ke ne alaka kelente wala wasilatin daba min bi na idege ta ka wolo ka tunyongo ubisinga tere kana ko ni manka ga duble ubaka dugu da shire wala ubaka fande afale alaka kelente to de wasi wala hamin daba chama min fana bi na daba musulman fo be min gusi aka gusili be mine ugo fana ke tere kabla kunin sitale alaka kelente Allahu akbar وما يعدهم الشيطان إلا غرورا أقول سيدنا تقول إلى يريد أن يفرع كرنجني أولئك مأواهم جهنم على قولي يرى جهنم ولا يجدون محمد عيسى في ذلك تقول سورة تنبأ سورة جهنم ما ده والذين آمنوا وعملوا الصالحات ما شاء الله دكتور آدم أبنا تعليق دوكه كرم يا رامي كتا دوني فلا يغيرون خلق الله كرموكا تفسيرو مسموغو نشي دي منوغو دين بلسة ما مدسيني ردي بولو كرامي تقو منا كتشيبو تشيا لكاكي مسوي كمسوبو مسوي لكاكي تشيا وقو كراسو غرقي الله أكبر Je parle sous le contrôle de notre grand médecin Docteur Sultara transgenre Matewa ubuira itado ka foko ni re klikling ya mushwala Allahu akbar itado ka foni ni klikling ke chaye bigarabi donc pour développer ala yeni fo fala yughayyiruna khalq Allah ni la sera ma dogo korobila ka dogo korobila jembe na développer ka ta chugo chugo ibeta be ni qur'ana kelen wallahi kuma ngoti me ala ka danfɛn yɛlɛmali fɔ ka bɛn ni adamadenya ani adamadenya yɛrɛ kodɔn cogoya de mɛ bi nin ka dɔgɔ o kɔrɔ nin bɛ kɛra bi i t'a dɔn k'a fɔ nin yɛrɛ de ye karisa yɛrɛ ye fiyewu sutura a bɛ wala tɛ dɛ i bɛ se k'an ka kuma sɔn ji la o sutura aw mun ye docteur ye ko ne a tɛ transgère tɛ wa a bɛ bɔ nin na pewu ala ka hakilima d'a ma développement be ta ke sababu ka adamaden yɛrɛ bila tan ni cogo in na n'o kɛra ko dɔ ye kɔni k'a dɔn k'a fɔ o ye ko dɔnbaliya kɔni de ye ala ka hakilima d'a ma a bɛ alaw tala ka dimi de wajibiya a tigilamɔgɔ kan ala ka hakilima d'a ma Venezuela ne a déglu fɛnɛ bi si bɔ muso la cɛ la a bɛ ten na ayiwa fara min kuma min fɔ sisan n yɛrɛ ye an ka shehu ba Mauritanie مدير مركز تكوين العلماء الشيخ محمد ولدادا فيت الله يا فهم عليه من مران كيتي دولا أنا يرى كأننا كنينا ما لك أتكيتي من تكيتو قدوني بالا يعني على كاتا كيتي دو ni ñogo de
ako aywa muso de furla cɛ dɔ ma ka den 3 sɔrɔ a fɛ k'a kɛra Angleterre Mauritaniens an ka sekuba min bi a bɛ balola hali bi majumawul fiqhu fɛn fɛn bɛ dugukolo kan diinɛ kiti bi tigɛ yɔrɔ min na a bɛɛ ɲɛmɔgɔya dɔ b'a bolo ale ka kuma de ye nin ye o y'a ɲininka a la k'a tɛ kiti in dɔn muso de y'a ko muso in de y'a wele k'a fɔ a ɲɛna ale furula cɛ ma ka den 3 sɔrɔ a la ko den 3 filɛ a ko kɔfɛ a ko cɛ kun ye silamɛ ale fana ye silamɛ ye silamɛya kun ka d'a ye o kɔfɛ cɛ nana fɔ ale ɲɛna ko ale kun ye muso de ye ale ye opération de kɛ k'a yɛrɛ kɛ cɛ ye ko yala den ninnu danbe kiti bi kɛ cogo di yan n'u ka tiɲɛ n'u ka fɛn dɔ seko ko k'ale tɛ nin dɔn an balola a ma sa fɔlɔ Mauritanie Cheikh Muhammadu Wuldada e mu don de sera a ma o de fɔtɔ filɛ ta don de sera a ma u bɛɛ mi balola mi ka Cheikh min fɔ ale de ye Mauritanie Markaz Takminul Ulama i bɔ ale ka madrasa la ni doctorat 18 doctorat 40 de san 18 kɔnɔ ɲɔn tɛ kɔni ɲɔgɔn tɛ ɲɔ tɛ dɔnni na ale ɲɔgɔnna ka dɔgɔ bi dugukolo kan ale de ka jaabi ye nin ye a ko n tɛ nin kiti dɔn n'a ye diɲɛ tura a kunkolo ka taa a yɛlɛmɛ ka taa fɛnw woloma an b'o ɲɛdɔn bilen ya ala k'an bɛ sababu ka docteur Adam ka kuma sɔn ji la inshallah wa alaikum salam wa rahmatullah سمع الله استدراج به Allahu akbar istidraj نعم akwai ala bɛ k'u nɛgɛ de an ka shehu bi yan nɔ ko ala bɛ k'u nɛgɛ de a ko nin ma ko ali istidraj u kana miiri k'u bɛ se ko la dɛ k'u tɛ se ko la dɛ mujiza bi ye kabako ye kiraw ta ye karama o bɛ yen nɔ ala b'o k'a ka maa ɲumanw ye o ye bonya ye a bɛ min kɛ kafiri a ko nin ma istidraj ka yɛlɛ n'aw ye k'aw ka dɔnniw kɔrɔta ka intelligence d'aw ma a bɛ développement baw kɛ fɔ b'aw kɔnɔ tuma min k'aw sera aw dan na ala sɔrɔ k'aw minɛ k'aw halaki Shehu ko de ko istidraj do ala k'an bɛ sababu ma والذين آمنوا وعملوا الصالحات ako mamuru liman yɛrɛ ka tila ka baara ɲumanw kɛ يدخلهم جنات a ka mun don aljana kɔnɔ تجري من تحتها الأنهار ko n'o bɛ boli aljana min sangaso kɔrɔ خالدين فيها أبدا dumuni don aljana in kɔnɔ abada وعد الله ni حقا ala ka lahidu ye tiɲɛ lahidu ومن أصدق من الله قيلا ko jɔn de bɛ tiɲɛ fɔ kuma na ka tɛmɛ ala kan o tɛ yen ليس بأمانيكم aw silamɛw b'a jate cogo min o tɛ dɛ ولا أماني أهل الكتاب kitabu dunko fana b'a jate cogo min o tɛ dɛ من يعمل سوءا يجزى به min kɔni bɛ yen silamɛ ni kafiri ni kɔni juguman min kɛ i bɛ sara a la ولا يجد له من دون الله وليا ولا wa i نصيرا tɛ dɛmɛbaa sɔrɔ i tɛ bisiba sɔrɔ i tɛ dɛmɛbaa sɔrɔ min ni ala tɛ kelen ye dɛ ومن يعمل من الصالحات ni maa min fana ye juguman baara ɲuman baara من ذكر أو أنثى cɛ walima muso وهو مؤمن a sariti ye limaniya ye فأولئك يدخلون الجنة n'a sɔrɔ i ye mumini ala ko olu bɛ don alijana kɔnɔ ولا يظلمون nakira olu tɛ tɔɲɛ hali tamaro kɔkan fara ni hakɛ la a bɛɛ dafara nakira tamaro kolo woni wala nakira nakara donc an y'a fɔ an ko fatilan bɛ yen nakiran bɛ yen kitimeru bɛ yen wala c'est ça kitimeru de ye kɔkan fara ni nakiran ye woni fatilan ni tamaro dala saraba ni hakɛ hakaza a bamanankaw ka gɛlɛn dɔɔni quoi tuma dɔ la a bɛ mɔgɔ zaha dɔɔni fatilan dala saraba ni juruni min bɛ tamaro kolo sanfɛ k'a fɔ o ma ko fatilan fara fɛgɛfɛgɛni min b'a sanfɛ o ye kɛtimira ye n'i ye jurunin bɔ tamaro yɛrɛ kɔnɔ kolo woni dɔ b'a la o ye nakiran ye ala k'an bɛ sababa ma voilà ومن أحسن kitabu dun bɛ o chrétien ni nasara o yahudiya a b'olu de ta ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله ko maa si ka diinɛ maa si ma ɲɛ diinɛ na ka tɛmɛ mɔgɔ kan ko jala jɔn de ka diinɛ ka ɲi ka tɛmɛ mɔgɔ kan maa min yɛrɛ di ala ma وهو محسن ka i ye ɲumankɛla ye tuguni واتبع ملة إبراهيم ne حنيفا tugura ibrahima ka taa bolo kan i dɛgɛnen ka bɔ filankafɔya ma واتخذ الله إبراهيم khalila خليلا ala ye nabila ibrahima minɛ ka kɛ teri ye awwalu man yuksa yawmal qiyama kini bi don maa min na lahara jɔ dɔ bɛɛ la o de ye ibrahima ye
ولله ما في السماوات وما في الأرض ay ala ta fami sangolon du golola وكان الله بكل شيء محيطا ala kera la melekil masaina ka doni fambe la jerena ويستفتونك في النساء sena mo rugi kuna foni nyini musoga kitila قل الله يفتيكم فيهن afala kuna foni ka ma musoga kitila وما يتلى عليكم في الكتاب ani mimi kalaban kitabula في يتامى النساء yatimade musomau اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن ata munum be na tu son fenna ala imi sebuye وترغبون أن تنكحوهن aba be ku furunga folo min kanga duma ala ya damne ni mi ala plaka labano والمستضعفين من الولدان ya sawa musoni furuna folo min kaka yatimade ata aba ka fura ka ka dama amma fi wani khawtama la tuksitu an ga suru ba aya ba ni yorola ma ya be ka kila ka shigo kilin kan tu ni yo fon fa mina qur'ana na a yorona ni ko la sa yorola ala ba damne ni mi ka labanai ina fa za wakati ya damne ni mi ka labanai za wakati damne ko wa kuntum azwajan salasa o azwajan salasa kila kana labano tuguni fa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil واما ان كان من المقربين فروح وريحان وجنة واما ان كان من المكذبين كما دام نيمي كالابانو اذا وقت على الله بقى ما دم غروب سباي لا حرج يدو ايا فسران دمنا ثم سران لبانا اكوني ما من كراكين يا فام كو يولو كسرا ni mamun kera ala masurna mawye lafiya kar diga nyima ani kasaduma ani aldene hene nyima ko kuli ni mamun kera jana ma kono dewe sa buru ta jana ma kono aya damene ni sabayi ka labano ni fana aya damene ni yatima dew musoma ka furu ani valere min ka kan itse ka dama ala diga to ine aflaka no kanare dayan suna ko tugedi aha Suleiman والمستضعفين من الولدان aha dem soni sen ko fa don وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء ni min kala no ye kitabu ga muso yatima dewna اللاتي لا تؤتوهن ما كتب لهن oni valere min ka ababa ku furato duma وترغبون أن تنكحوهن aba kanu ku furu والمستضعفين من الولدان ani ma la fule dem sen fitinuna وأن تقوموا لليتامى ma la بالقسط fule dem sen fitinuna ka kala ko luka waru bela geren dum israfan wa bidaran yere bonya kaso anika tele ana tele ka du yonu kako ala ko de ko ne o de wal mustadafina min al-wildan dem sen ma la fulu pasara ka wari min to fa do gonu ani fa ko rakaw aya ko raside وأن تقوموا لليتامى بالقسط ala ko de yatima dew ni klele وما تفعلوا من خير ala ko nay fe min wala herala فإن الله كان به عليما ala kala doni masai no yede وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا ala ko ni muso min sana afuru muso ka afuru ke ka ngoro tanye أو إيرادا kora jume teba fa ka muruti aw iradan walma teba fa ka kodon ka bo muso ma koni muso min somina ki furu ke ba fa ka kodon ka bima ikanga mun ga islamia sharia la aha فلا جناح عليهما أن يصلح بينهما صلحا ala ko bashi fo itala jurmu tala bashi tala ko nyeni ga uni nyonte nyeni na والصلح خير ala ko nyeni ne kay muso ni amma uni no kan furu nyoni nyonte ay akana sa furu ka sa uni na ay nyeni ke aha وأهدرت الأنفس الشح wa uhdiratil anfus shuha kala de biya tisa yoro sinam so ko kuma de bi yoro ni na adugule wa uhdiratil anfus ashuha ala ko ni ko adana ni bafilo ay ka ba dando ale alake muso aka sabali na utara chabul amma na ke tugo dusun kele ne bici ala amina kele ne kanu ka tema tofa ko ala ka dan tugo na de eko fo abo kam ni min ke ako jape ako kam de tako da ereka ani ka muso ko kanu ta ko da ereka o hodiratil anfusus shuha ala ko ni sigo ke am sabande chaka la dira yoro ko ni oye amana min ke ni abo ke ni ku kenya sorola ku kenye siyorola ku kenye sanifeuna o yake ta tilele ya na dusukuna abi muso ni muso inde fa ka teme muso toka ala yara ta mena no ikra kuma fa allahumma hadha qasani fi ma amlik fala ta'khuzni fi ma tamlik wala amlik ala ta kana mena ni min setinye na kanari bika da chefa ikana jira muso to fanana ne bi ni ne fa ka teme muso beka
musoto no kera tazaruha kal mu'allaka lu gulole mito abke am sogona yite to ko bala ka du furula ka sora te furula foi ala ki kanoke hali yere dem ini nyonje cekele hal na ala yi son dem binanina wal ma dem ngane ba so dinkele de video na min ka die ka te ni dem be ba ki kanu jira dem to la nyete ka gwa di chibe ibado mure foto planeta kuma so ka sabani wa uhdiratil anfusu shuha ni hadar la ni basila ka ba do alaka musumin kanu bala ka tema tawkan kon baw mara ka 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 dawma fo o kanu min bala akon no kon ta ka da au ka fati shi dan tugo do alaka shi ka ke wa in tusinu wa tattaqu alaka te wa in tusinu la ayu ma yaga ka sira alanye fa inna allaha kana bima ta'maluna khabir khabira alaka ra dugule masaya abi fa min bara ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو هرستم. لا سيسا قرآن فرنسا بمنو نيني يروي لجي قرآن فرنسا لا والقلوب كاسبه ko ala yɛrɛ ko k'a tɛ se ka ladira muso ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a kanu mais a tɛ dusukun sɛbɛn quoi o de la kuranna tradition problème ba de b'a la parce que a tradition kɔrɔ de ye min ye ko a tɛ se ka ladiriya muso ni ɲɔgɔn cɛ dusukun na k'a fɔ i b'i dusukun kɛɲɛ n bɛ muso bɛɛ fɛ ka u bɛɛ kanu kɛ kelen ye n dusukun na ala ko a tɛ se k'o kɛ fiyewu walaw harastum hali n'a y'o kanu a tɛ se o la yaasa a b'o cogo de la ولا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا akamba Aisyah sumaman ko ko fajan kala Abu Hawa ka fa Abu Bakar ya odla kira mamana naka bana wati sera aka saya wati sera abuna da bana na yanyi ne muso tofe kuka janda ma bi ka bana sibe amba Aisyah kijana na Allah ta besa baba وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته ni kira ni kan e fana ni yi muso bi bolo ni banga mo bi ta da yo la ala ka me sawo masha Allah ala ko de ako wa in yatafarraqa kalma furusa mande alai abghadul halal ila Allah femina daga le nunga ka wa alai ka te fembe ka ni ni ra ko fembe me ba ko furusa daga le lo na ka go alai ka te fembe la jelen ka ala te furusa fere ولا حديث الفقهاء أبغض الحلال إلى الله هو تقول كما يقول تبالا وإن يتفرق يغني الله كلا من سعته كلمة لا تفك فرصة فادلا كتقول أقوى إن يتفرق نافر الله تفك فرصة فادلا وإن يتفرق يغني الله كلا من سعته فكر مغفرة ikiga wajulu kero don ika wajulu kechugo don wajulu kuma bera gele na muna sabade ni kara kara boy e wala kata furisiri la furisiri yoro o ebi kuma de furu min be furu nafa ebi kuma wala ka me sina kata ni ayan ta wa in yatafarraka na farala o fara ya udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasan ni wajulu ya place sur avec fray na ma place sur avec bana am de vérifier fo yora de kuma bela fo togo de kuma bela na ya je dora bara chena ala ka be sababa mu aha ala ko wanya tafarraqa bismillah mudir jara yugni Allah kullan min sa'atihi ko ni be foyi masala kunu nyawanje ko nu farala du be wasa ko sobe kuma be yale kuma ba be ti wasa Allahu akbar ni keda ti wasa bara Allahu akbar kunu sare min ga tuni ke mi tuni ke kunu jago sa ka ba ala bi doyin wasa eti wasa sare ka fu kula bara Allahu akbar mena ka yalla tige di afan ya timi la ngoni
an ka nin dabila yɛrɛ dɛ walasa bɛɛ ka se ka lafiya o de bi aya ni bolo de aya bɛ bolo de kan masha Allah mais ne de ye tɔɲɔni kɛ n t'a la n bɛ sago kɛ n t'a la bi n t'a la sini a ye diya maajaw n t'a la ma maajaw n t'a la ne de ta in yɛrɛ n tɛ sɔn maa ta ma n'a fara la i t'i wasa sɔrɔ a bala ayiwa an ka mudir jara a ko wa in yatafarraqa ala yɛrɛ ka latigɛ la sigi ma se ka ɲɛ u ni ɲɔgɔn cɛ y'a dɔn furu ye ala ka latigɛ ye furu sa fana ye latigɛ ye donc ni furu nana sa a ma kɛ dansago ye fa aw ma se ka ɲɛ yɛrɛ de pewu ko yuhnillahu kullan min sa'atihi ala b'a a bɛɛ lajɛlen yiriwantiya ala b'a bɛɛ lajɛlen kari ka b'a ka yiriwantiya la ala bɛna wasa di aw bɛɛ lajɛlen ma cɛ bɛ taa muso ɲuman sɔrɔ muso fana bɛ taa cɛ ɲuman sɔrɔ to an ka mudiru de bɛ ka tanbih di mɔgɔ ma k'a k'aw kɔlɔsi comme dɔ k'a tugu min kɛra tɔɲɔnikɛla ye ka muso jagoya gɛn walima muso kɛra tɔɲɔnikɛla ye ka furu jagoya sa k'a bɛ taa don furu min na k'a tɛ wasa sɔrɔ a la pewu an ka mudiru jara de y'o fɔ an ye an k'an kɔlɔsi dɛ ayiwa sunkɔrɔ ban t'a la o ala tɛ ban ni k'i bɛ muso furu sa ala tɛ ban o ka furu sa de ko do ka dɔ bila a nɔ na hali ni kelen b'i bolo n b'a bɔ yen n bɛ na ni dɔ ye o bɛɛ ye sigidali ye tɔɲɔni bɛ y'a la tɔɲɔni tɛ y'a la sariya de t'a fɔ k'i t'i muso furu sa hali ni ko muso nege tina pewu ne yɛrɛ muso a ma foyi foyi kɛ n na n y'a furu sa a banna ka taa so sariya t'a fɔ ko ayi a faamuna wa a kiti bɛ bila ka lahara jɔ don kɔnɔ i ye jate faamu sisan wa e b'a furu sa ni k'i t'a la kaban i b'a furu sa a faamuna donc o de an bɛna remplacer dɔ wɛrɛ la sariya kɔni min f'i ye i ye minnu d'a ma nafolomafɛn na i ka n'olu minɛ i k'olu to a bolo na kiti bɛ taa ɲɛnabɔ lahara jɔ don ala ɲɛkun tilenna a faamuna sariya de tɛ ban k'i t'a kɛ nka i ye min kɛ a jugement de bɛ taa kɛ ala ɲɛkun tilenna dɔw bɛ yen olu bɛ muso furu nege kama ni waati sera k'a furu sa kira ye ka ala ka danga bɔ cɛw kɔ la'ana Allahu zawaqina min ar-rijali wa zawaqati min an-nisa ko ala ka danga bɛ cɛw kɔ minnu ka baara ye muso nɛnɛ ala ka danga bɛ musow kɔ minnu ka baara ye cɛ nɛnɛ tellement silamɛya hinɛ ihtiyatu kɛ cogo min mɔgɔ dɔw a b'a dɔn mɔgɔw bɛ yen nɔ olu ka baara de ne ka muso furu san kelen san fila furu de y'o fɛn ko dulokiba dɔ pusi ka bɔ kɛ ka a gulon tigɛ ka taa ni yɛrɛ furu y'o fɛn ya. A ka taa minɛ bɛ y'o de maminɛ. O y'a dɔn ti muso sɔrɔ. O bɛ taa maminɛ. Muso t'a maminɛ dɔrɔn. Muso sɔrɔ dɔrɔn o k'a bila. A bɛɛ y'o kelen o bɛ o de ye sababu n'o ye ala k'an bɛ sababu ma. Aya. Fotogo do. Fotogo do. Ala k'an bɛ sababu. Wa kana Allahu wasi'an hakima. Kana Allahu wasi'an alima. Ala kɛra yiriwantiya masa ye. Hakiman. Ala kɛra kiti masa ye. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ako fɛn ye ala ta ye fɛn min sankolon dugukolo la. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum. Ala ko an ye mɔgɔw an y'u ladi minnu sɔnna kitabu la ka kɔɲɔ Seydina Muhamadu ɲɛ. Wa iyyakum. Ani aw silamɛw an y'aw ladi ni jumɛn ye ani takullah bɛɛ lajɛlen ka siran ala ɲɛ. Ka siran ala ɲɛ. Wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Waati ka surun wa. Waati tɛmɛna an bɛ yɔrɔ ɲini. Masha Allah. Masha Allah. وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض. فإن لله ما في السماوات وما في الأرض فهي علتي فمنا بسانقلن دوكولولا. وكان الله غنيا حميدا. وكان الله غنيا حميدا. على كرا كريم مساي على كرا تنو مساي. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. أكفى على تأثير من نار سانقلن دوكولولا وكفى بالله وكيلا. الله كوني الله وصلني كسمي ورماي كغنيا حميدا غنيا حميدا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة. ربنا لا تجعلنا فتنة. ربنا
إنك أنت العزيز الحكيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. بسم الله الأعظم أتولي بسم الله الأعظم كوسال كرام بأخنا فايدة دالا أما كون كوربي بدر دو أمنا اسم الله الأعظم بي نعم وبعد سنين نتيا نعم لا تلعب اسم الله الأعظم توفين يقول الرئيس أفهم وبعد سيدا مغمى فهمنا ولا سيسا سنين نتيا سنين نبي سرو غني حميد ala togo mun be niya ko na kada yibal wala qur'an aya mo ka ni ka durusiya na ngase so karamu tuga nga faida di otumanye ne kanu rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir katab la qawluhu ta'ala asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladzina adaytum minhum mawaddah wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim anu macam nyele ni yola nyare ala ka be salawuma yasa yuzirukum ayuhan nasu damo furu no mo ngere ha muso era mana ni doga fatiha ta da babara ba o ti chemire ne ka bla po su ko yasa yuzirukum ayuhan nasu na ka ala o da mate o che bana mana do muso se ga muruti bolo so kono era furu muso ati se o na fula be ya do to ba ne wa atu to ko to nyon tala ka to ka singa nyon fleta wa la ka ba sala wa yasa yuzirukum ayuhan nasu aslewa jibera yasa yuzirukum ayuhan nasu kana ala di ala bitala o ye aw mo wa yati akhari abna dal ko wara bin awada ma do tikilinye wa kana Allah ala zalika kadira fa ala bisola من كان يريد ثواب الدنيا أكوني ما نميتني سراني في فإن الله ثواب الدنيا والآخرة إني سرانا الله هرتا على دي بلا فلان نفسا نعلا جنسون نيانا نجان الله هرفو ورا تكوية ساو تكوية ونال مباردي وكان الله سميعا بصيرا على كرا مني مسايا على كرا يلي مسايا صدق الله العظيم